bi ambe trata duna jamfe kalo kletan shigi samba fla ani mugan fla ambalma o bismillah mala chuka don kibaru keneka bi kibaru no mambolo kada kulokan ore mali finitugo ule dankarke jatige wale taba mata nyogonala kibaru musrama ulu konne ayire kafo ko khata jamfe kalo kletan akana bla akletan woro nuna mali finitugo ulu ga kele bolo mtoko da kele tigila obara ukumun konala nunu konne jatige wale taba machama mine kawla nuna kafo ni wati laban na jatige wale matana ni uluminela o moga munu minele mfleni ayira la kafo ko majuba do kono menna ni oye haji mod bobay ni ayira no kafo ko ale kono kun sembe jatige wale chamana kanyasi mali finiti kuma ko wafene ko mali chamancha bolu fe kere ne ala taraba koro gire aleni bugujire ko jatige wale chama taraka nyasi dugudo ma ko ayira la kafa ko ninche alaikum sembe ula albi mali finiti ku ulu kanila kana bare ukun konala janvier kalo kletan nani uye utege da jatige wale taba ma ko lonton wale fene kan o menali se fefene uye utege da mobili kelenga aleni moto nani aleni marfa o woro aleni doso marfa o fla fene kawla dona fene kafo ko tiere ni obe mali aleni burkina faso franchela ko oyoro na eno uye jatige wale manani bone anina ni ayre la fene kafo ko singana mo sabani ayre la kafo fene ko ulu bole no jatige wale tabaw fe ko ulu fene minela nga o mamunu munele flene ulu ka ko nya tora gendarmerie mo gulu kibara ware mambolo kada kuloga wade docteur Etienne Fakaba Sissogo finitugu ye alemine kibara musalama ulu konne ayire kafo ko Etienne Fakaba Sissogo ni ayire la kafo ko ale soro ale ni yirwa do mangana doy ko mali finitugu ulu konne ye alemine kataka ni aye 5e arrondissement na kawla dona kafo ko docteur Etienne Fakaba ko finitugu nunu konne willa kata ale konne mine akaso fo sira korone kentana o wani mine lim konne masoro do refe sire do ko fola ko ni wati laban na akoni bora bololo sira fe ale ni kuna fondi sira wero chama fe ni kapma mali ale ni sire o ka wati geleya nunu kan kere ne ala sire o mo ulu keleme ka nyangi liberim ta kada malidum kuna o kuma hunne kon sefe ayere la kafa ko ale koni kuma la ko fuka danteme ko sabla ko ay kuma fo kuma munu mabe ko kuma munu yere kon fene be se ka jamana de ka ulu jilatige ni ka ufitine ka bla o kuma konala fintiku ulu konye welebla alema ni kata amne akaso katagani aye kibara munu mambolo ni wati na ni ko ina kala se aw mawde ni mu mena soro o ko fe ambo da kuluka mali ministre sombe no ni o ga baranya silino bol ma fen kuma o sebe mo kada panguru bolla so ulu kuluka kayire ka fo ko mo munu kon keleme ka u ga panguru koni chuni tige malla koni uma bara damne soni kle sabache ko o kon beke uni malika bara nyoya bani kawlo dona ka fo sibrido janvier kalo kletan duru mali ministre sombe no ni alika baranya silino bol ma fen ko ulu sabatilima mali aleni sireo ga ni fongo nyoy ko fe sireo mo ulu e ayire ka fo ko ulu koni ka panguru ko otena jigi mali kono ya ko wa fena ko panguru tena bo mali kono fena ni ka ta jigi ulu ga yorula o umu kono la ministre mga baranya shileno bol ma fen ko ma o sebenke kanima ko falen nun kono la donia ka fo oni ute bara ko ni damne ni kles ba kono la ko ulu kono bina uga avion bolisiraw ko ka ulu koni di ma weroma kuna fani kunchela kibara ware mambolo kada kuluka ode ansongo camion bado ale koni jinna jatike wale tabaw fe kibara msalama ulu konni ayire kafo tenendo janvier kalo kletan woro camion baro ni ayire la kafo ko ni konu ye jago kela do tay chamar fatigido konni ni camion koni kumbe bara ansongo marabulu konnala ni camion koni jin ga kawla donia kafo ko ni camion chauffeur ale ni apprenti ke ko ulu yere koni sera kabuni ni camion ale kun botola do gawo ni ka kunda an son kuka ame wati mina ego sisa ama sega do ni jetiga wale tabanu ko nugo yema kilimuni nga kibara wale mana boko fa ambo da kuluka ambali ma woni ne ku yo oga bido kibaro e kada okuluka